Assalamu alaikum. An balima silamɛw, n'an sigila an ka émission mandi kan, n'o gerebukɛ ka fayida ye. Yan'an ka an ka émission daminɛ, an b'an sinsin n'an ka sɔli ɲuman ye, n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kuluka wal khatim lima sabaqa nasir al-haqa bil haqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. An kɛlen k'an sinsin an ka émission n'an ka sɔli ɲuman kɛ, an bɛna don an ka nafaw kɔnɔ. Nafa jumɛn de don, mɔgɔw b'an dɔn ni minnu ye? Ɔ bi, an bɛna kuma baabu jumɛn kan? Baabu mun ni an bɛna kuma? Sunkalo nafaw kan. Ni mɔgɔ min n'Ala sera ka se d'i ma, k'i sera k'a kɛ, a ka ca Ala fɛ i bɛ sunkalo kɛ hɛrɛ ani baden la. Ala bɛ mɔgɔ ci mɔ i ka sunkalo ko ɲɛnabɔ la, parce que bi bi in na, an kɛlen ka mun jateminɛ adamadenya na bi bi in na, tile ka kala kala jumɛn de don sɔrɔ ko bolo mɔ. Bon, an kana ɲinɛ Ala wele kɔ, an ka sɔrɔ ka tu fɔlɔ an bolo da kan. A ka ca Ala fɛ, Ala bɛ bɔda dɔ d'an ma yecogo la, yecogo min ka di an yɛrɛ ye, n'an bɛ se k'an balimaw nafa. Parce que toujours, adamaden, i ŋaniya ɲɛ, n'i ŋaniya ɲɛ, i ka tugu cɛ kan, i ka cɛ fɔ, i y'a faamu, gɛlɛya ka n'i bila ko kɛbalikɛ la, parce que Ala bɛ jɔn dɔ lajarabi, a n'a tɛ nin kɛ fɛn ye, o tɛ kelen ye. Lajarabili in tɛ dɔwɛrɛ ye, ne yɛrɛ n'Ala nana se d'i ma, i ka se ka hinɛ mɔgɔ la. Ala yɛrɛ ko ko ka hinɛ mɔgɔ minnu na. Ɔ gɛlɛya dɔw ye, gɛlɛya dɔw tɛ dangadenya tɛ, ɲɛni tɛ, i y'a faamu. Toujours i ka baara kɛta dɔn, n'i ka baara kɛta dɔn, i k'i dusu suma, i k'i ka kɛwalew dɔn. Maa maa y'o kɛ, i bɛ sa ka sɔrɔ i ma malo. I k'i da bɔ kuma na, kuma min di ka sira ye, n'Ala ni kira sɔnna a ma. Bon la, sunkalo kɔnɔna na, toujours an b'o de fɔ, n'Ala nana ni sunkalo ɲuman ye, mɔgɔ min n'i bɛ fɛ ka sunkalo yɛrɛ bɛɛ su hɛrɛ la, a n'a musaka, k'Ala ka nɔgɔya ye, an bɛna laturuden dɔ de di, n'o ko ma ko Adama. Adama yɛrɛ bɛ ci kelen, fila, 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 i b'o de ci ni di li gɛrɛgɛrɛ ye, i y'a faamu. I b'o de ci ni di ye siɲɛ 100, i bɛ nɔnɔ kɛnɛ kɛ k'a min. I b'i jija i ka su 3 tugu ɲɔgɔn na n'a ye quoi, i b'i ka sun don n'a ye. Ɔ a ka ca Ala fɛ, cɛ o cɛ, muso o muso, n'i y'o kɛ, turabuden Adama n'a bɛ se ka mɔgɔ dilan, ni ji fana bɛ se ka mɔgɔ dilan. N balimakɛ, n balimamuso, Lamini t'a fɔ k'a bɛ ta dɛ, e yɛrɛ de bɛ kɛ Lamini Daw seere ye, i y'a faamu. Mɔgɔ dilanw kɔnɔna na, o ye turabuden Adama fayida ye, an bɛ se ka mun di mɔgɔ ma sunkalo ɲɛsigi kama. Ɔ kɔnɔna na kun, mɔgɔ min bɛ yen sisan k'e yɛrɛ de ko k'i ka ko bɛɛ datugulen don, toujours an tɛ bɔ bamanan laada kɔnɔ. Laada jumɛn de don? Laada mun bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ s'an ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni Ala kota ye, an bɛ don olu de kɔnɔna na. Nɔgɔtoya tɛ, foyi tɛ, parce que adamaden sɛgɛn nɔgɔ ka bon ni nɔgɔ bɛɛ ye, i y'a faamu. Bon, ni sɛgɛn jugu dun b'i la, a bɛ na ni mangoya ye. Mangoya dun mana bonya ka se degré dɔ ma, hali Ala ko i bɛ dɛsɛ k'o kɛ. Diɲɛlatigɛ donna, an nana ko fila dɔrɔn de kama: k'Ala bato, ka se ka an yɛrɛ ɲɛnabɔ, n'o ye baara ye, parce que tile o tile bi wari la, o baara de ye. Ni dun wɔsila dɔrɔn, i bɛ wari sɔrɔ. An kana ko bɛɛ da mɔgɔ jugu kunna, an kana ko bɛɛ da karamɔgɔ kunna. E yɛrɛ min ye Ala ye e da, n'Ala sɔnna ma, i yɛrɛ ka sarakati dɔ bɔ i seko la n'i ka magoɲɛ dɔ ye, bana fara wariko kan. I yɛrɛ ka nafila dɔ kɛ i seko la n'i ka magoɲɛ dɔ ye, i y'a faamu. K'o bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dafa de. O la, an bɛna jiri wulibali jumɛn de di mɔgɔw ma? O ye jiriden fila de ye, i y'a faamu, jilankɔku ani zaban. Bon, jilankɔku, i b'a den 3 ɲini, ka zaban kuru 4 ɲini, o bɛ bɛn 7 de ma. Ɔ n balimakɛ, n balimamuso, fɛn fila de laɲininen don i fɛ: muso ka minɛ sanankoji ou bien dugumakolo ladɔn. Toujours n bɛ segin nin kan ko dugumakolo ladɔn tɛ dɔwɛrɛ, muso mana wɔrɔ fura ka bɔgɔmugu fitinin min to, o de ye ladɔn ye. Ladɔn bɛ se ka ko caman fiɲɛ ka bɔ mɔgɔ la, sere jugu ni kamanagan jugu la. I b'o dɔɔnin de k'a la. N'i kɛra cɛ ye, i jija i ka koko 4 k'a la. N'i kɛra muso ye, koko 3 k'a la, i y'a faamu. N'Ala sɔnna ma, n'i y'o kɛ gɛrɛsɛgɛ ko kɔni na, haminanko fɛn fɛn la, sɔrɔko la, banako la, Ala bɛna jiri jɔyɔrɔ fana jira i la. Ala bɛna ji in fana jɔyɔrɔ dɔ jira i la, parce que ale ka Ala ye ka ko ye kunfaya kunu de, i y'a faamu. Fɛn fɛn bɛ yen nɔ, n'i ye dan sigi ka tinɛw sigi, i y'a faamu, k'i dusukun ɲɛ, i bɛ fɛn fɛn kɛ, ale Ala yɛrɛ de ko ten k'a bɛ barika don o la, i y'a faamu. Ni mɔgɔ min y'o kɛ jiriko binakun fana kan, a ka ca Ala fɛ, Ala bɛna sutura d'i ma. O kɔfɛ, halisa an ti ɲinɛ, an bɛna yɔrɔ jumɛn na? An bɛna sarakati binakun kan. Sarakati jumɛn de don? E yɛrɛ mun filɛ, hami jugu de b'i la. E ko ko karamɔgɔ baara tɛ tiɲɛ ye, e yɛrɛ de ko k'e yɛrɛ de ma da diɲɛ foyi la. N balimakɛ, i ma da diɲɛ foyi la, nka gerebukɛ ka nin kumakan in minɛ, e yɛrɛ k'a lajɛ dɛ, i tɛna dɔrɔmɛ ci gerebukɛ ma, i y'a faamu. I bɛ Ala de minɛ sisan. E min ye cɛ ye, i bɛ taa malo kilo 3 de ɲini ani bajɛgɛ den kelen, i y'a faamu. I b'i hami de d'a kan, nka n'i b'i hami d'a kan, i b'i wɔrɔ, i b'a fɔ mɔgɔ bɛna diɲɛ na cogo min na, ni i ka hinɛ, n'i ka sɔrɔ bolo mɔ, n'i ka kɛnɛya ye, n'i ka lafiya ye. Jɛgɛ filɛ nin ye cogo min na, jɛgɛ malola k'a fanga ban, e yɛrɛ dun filɛ nin ye, hami min b'e la a bɛ maloya dingɛ kɔnɔ, e bɛ fɛ Ala k'o ban, i b'o fɔ o fɔcogo la, i bɛ taa di mɔgɔ ma, mɔgɔ min n'a ka kan, o tigi kɔni mana o dun k'o banakɔtaa kɛ yen nɔ, a bɛɛ b'a fɔ ko karamɔgɔ ye kaliwa de dun ye. Wa n'i ye muso ye fana, kulo naani o cogo kelen don. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'o kɛ sarakati ko binna kun fana na, Ala bɛna hɛrɛ d'i ma. Bon, kɔfɛ fana, mɔgɔ min n'i kɛla bololabaarakɛla ye, bololabaarakɛla sira ka ca, a mana kɛ baara o baara ye, k'e de kan ka nafa dɔ de don ka du de balo. Ni Ala nana kɛ ko sira sumalen don i ye, an bɛna tamaro nafa dɔ di. Tamaro nafa jumɛn de di? An bɛna di turabuden 2 de kan. Wa cɛ o cɛ, muso o muso, n'i fana y'o kɛ, n'Ala sɔnna ma, i bɛna Ala jɔyɔrɔ ye. N'i tɛ se a la, i bɛ mɔgɔ ɲini k'a sɛbɛn. I bɛ jumɛn de kɛ? Sigi Musa, n'ale ye turabu ko labanso den, i b'ale den 9 de ci, ou bien den 11, i b'a lajɛ mun ka nɔgɔ i bolo. N'i y'a den 9 ci ou bien den 11, i bɛ Adama kelen kelenna bila bila a bɛɛ kɔnɔ, parce que ale ye turabu ye, turabu 2 de don. I y'a faamu? Sigi Musa ani Adama. Sigi Musa ye 2 2 sigiyɔrɔma 4, Adama ye i bɛ kelen kɛ ka 2 2 sigiyɔrɔma 3 ko duguma, i b'o de don Sigi Musa kɔnɔ, i b'a nasi ko. I bɛ tamaro de ɲini sisan, den joli? I bɛ tamaro ɲini den 75, den 75. I y'a faamu? I bɛ nasi in de ko ka k'o la sisan, i bɛ hami d'a kan, i bɛ den 5 de t'a la, ko durulen bɛ e mɔ. I y'a faamu? I b'o de fɔ a la, i b'o dun. Den 70 n'a ka di ye, wari bilenmani sigiyɔrɔma 3 ye, n'i y'o fɛn fɛn sɔrɔ, n'i ye 2 2 sɔrɔ, i b'o den 22 k'a la, ou bien den 32. N'i ye dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ, den 22 ou bien den 32. N'i ye 50 sɔrɔ, wari bilenman kɔni, en tout cas a ka kɛ wari bilenman, i b'o de ɲagami a la, i b'a di denmisɛnninw ma. Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kɛ, cɛ t'o la, muso t'o la, i ka sira jɔ kama, i bɛna dɔn k'a fɔ ko turabuden fana nafa dɔ de b'a la. Tamaro fana hikima min b'a la fana, i bɛ n'o don o senfɛ. Cɛ si t'o kɛ, muso si t'o kɛ, k'i bɛ tile 5 sigiyɔrɔma 3 sɔrɔ i ka ɲinifɛn na, k'Ala ma sumabɔ dɔ d'i ma n'a ka kiraba in bonya ye, siga kɔni t'o la. O kɔfɛ halisa an bɛna gɛrɛsɛgɛ ko sira la. An bɛ yɔrɔ min na sisan, sunkalo makɔnɔ de jɔlen don, kalo ma taa dibi la fɔlɔ. I y'a faamu? An bɛ mun de ɲini mɔgɔw fɛ? An bɛna turabuden kelen di tuguni. O turabuden kelen, n balimakɛ, n balimamuso, i jija i ka nin kɛ. N'i y'a kɛ fana, i b'i jɔ fɛn dɔ de sanfɛ, i b'a fɔ i bɛ Ala wele ni a ka kiraba bonya, kira bonya min b'a bolo, e bɛ fɛ e k'o jɔyɔrɔ dɔn n'i ka sɔrɔ ye, n'i ka nafolotigiya ye, n'i ka kɛnɛya ye, n'i ka relation ye. Cɛ o cɛ, muso o muso, i t'o kɛ o dɔgɔkun fiyewu k'i tɛ Ala ka hinɛ dɔ sɔrɔ. O ye jumɛn de ye? I bɛ halisa an bɛ Adama in de kɔnɔ, parce que bɛɛ ko k'ale ye turabu gɛrɛsɛgɛ so de ye. I bɛ Adama sɛbɛn siɲɛ joli? Siɲɛ 92. I bɛ Adama sɛbɛn siɲɛ 92. I bɛ Mamadu don a bɛɛ kɔnɔ, i b'a nasi bɔ, i b'a ko, i bɛ fɛn dɔ ɲini k'i jɔ a kan. I filɛ ka kuma min fɔ, i bɛ Ala deli ni Ala tɔgɔ ye, i bɛ mun dɔn, i tɛ mun dɔn, i bɛ tila k'a deli n'a ka kiraw n'a ka sebaw tɔgɔ ye, i bɛ tila k'a deli ni Mamadu Mustafa ye. A y'o bonya jirali mun kɛ, o bonya kama e mago de bɛ nin sutura in na, i ka ɲini bolo ma, e k'o d'a kan k'i jɔ fɛn dɔ sanfɛ k'i ko. N'Ala sɔnna ma, ni lamini da o mun fɔ, ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ, n balimakɛ, n balimamuso, e yɛrɛ bɛ k'o seere. O dakuruɲɛ damadamani de tun b'an bolo fayida la ka di mɔgɔw ma. O kɔfɛ, sunkalo donto don, sunkalo kɔni mana se ka ban, mɔgɔw b'an dɔn ni nɔgɔya ye. An ka baara o baara bɛ yen, ni mɔgɔ de besoin don a la ko mɔgɔ ɲɛfɛn don, a fɛn o fɛn bɛ yen nɔ, a bɛ di da min na, sunkalo n'a bonya kama, an y'a di a da tilancɛ la. I y'a faamu? Bɔn, yan nɔ kɔni, an bɛ Moribabugu, an sigiyɔrɔ la halisa, an ma yɛlɛma, an ma changer. I y'a faamu? Sapeur pompier kɛrɛfɛ ou bien Moribabugu mairie, ni sela, n'i ye weleli kɛ ou bien ka ɲininkali kɛ, i ni gɛrɛbukɛ fitinin bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ. N'Ala sɔnna ma, an bɛ yan, an tɛ yan, n'i ye weleli kɛ, n'Ala sɔnna, i mago mana kɛ diɲɛ fɛn fɛn la, mototigi bɛ taa d'i ma, ou bien n'i yɛrɛ bɛ se ka n'a minɛ so kɔnɔ, parce que adamaden baara kɔnɔna na, baaraw bɛ kɛ ka kɛ ka ɲɛ fɛnkɛ kɔnɔna na. Bɔn, fɛn kura minnu bɔra, ni mɔgɔ minnu mago b'a la, n'Ala sɔnna ma, a ɲuman kɔni sera Faransi. Faransi ka fɛn fɛn n'o ye émission nin mɛn, n'i mago bɛ lamini ka fɛn min na, n'Ala sɔnna ma, numéro bɛ ci ma, n'i ye weleli kɛ, i b'a sɔrɔ. Bɔn, Amérique fana bɛ ten, n'Ala sɔnna ma, parce que olu de ye dugu ye, dugu minnu ka jan na, ni fɛnw bɛ retard ta ka sɔrɔ a ma se. Ɔ, o bonya n'o bonya masigi de kun don ka da limana bɛɛ kulo kan. Salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu.